Ne tɔgɔ ye Siri Mohamed Kulubali. Point de revendication ye de an kun Kayidama ka waati a kun ko mɔgɔ 70 min ta dɔw taara la mais a bɛɛ ma ta fɔlɔ donc o tɔ in o bɛɛ ka ta 70 donc ani san o san mɔgɔ dɔ ka ta lujuratɔw la ka don baara la ani tuguni mɔgɔ minnu n'u garisɛgɛ ma se ka don école la ou bien ka don école la u ma kalan laban ni diplôme t'olu bolo yɔrɔ olu bɛ bila kɛrɛfɛ mais u kana bila kɛrɛfɛ baara ka ɲini ka d'u ma walasa u ka baara kɛ u yɛrɛ ka se k'u ta o yɛrɛ u kana gulon mɔgɔ la. Dɔw ma taa école la mais i bɛ t'a sɔrɔ u bɛ se ka bolola baaraw kɛ u bɛ se ka galaw don u bɛ se ka la transformation des produits agroalimentaires u bɛ se k'o kɛ musow b'u la cɛw b'u la donc maintenant c'est que an ka développement k'a lajɛ développement social k'a lajɛ u ka se ka u ka projet ta k'a financer k'u bolo don baara la pour que u ka se ka bɔ dɛnkɛrɛfɛ la vraiment nin de y'an ka laɲini ye nin sitting na donc an kɔni b'a ɲini u fɛ vraiment nin message u k'a ta sɛbɛ la parce que an handicapés an sɛgɛnnen don yɛrɛ yɛrɛ de après les études nous sommes à la maison on ne peut rien faire. On ne peut rien faire. On se bara foske. Après de longues années d'études, en sigle de saut, fournir pour les calanques avec la maîtrise, avec des gros diplômes c'est quelque chose vraiment à Bouhaklima. C'est la raison pour laquelle nous demandons à l'État vraiment de prendre nos revendications en compte. À la pérennisation, à l'endroit diplômé à Bethlehem de Rakima. Maintenant, ils attendent la réponse de Raki. Nous avons la réponse ils attendent la réponse de Raki. Ni Raki a réponse nana ou en wele ko fo anyana. Nous sommes satisfaits ou ko bané nous sommes satisfaits fana yorom man satisfait nambi fe yorom nga apporto la ambi amo o fo unyana. Ambo fo unyana voilà en sira kuma mika même fo dossier ko kuma mi Raki da ou qu'on est en compte Premier ministre qui a fait un Rakima. Mais attendons la réponse de Raki qui dans peu de temps a Djabi Bina. Non, Djabi Nana, en fonction de Sambi Bararike. Notre technique Minkira attira le 5 octobre. Tandis que depuis mois d'août, la Foranya Katara a Mena. A Kumatakare, un notre technique Minkira, ministère de la fonction publique, attira le 5 octobre. Donc, c'est bel et bien signé. Bordeaux nous font aka. Donc, Dieu merci. Donc, là, on s'est mika, oui, araki kaka, bara de kay. Donc, en boulot, au tega ko métablé. Ensuite, assurance dirama, quand faut qu'on fait une flène à teka encore, avec un ereko, un erengana. Ni blocage fait yera là, un erebeski, un be à fort, qu'à fort bo, ni a solution en boulot. Donc, on va dire qu'on faut ignorer. Donc, au boulot, ne connaît boulot au là, oui, à qui n'en ski doit, mais mon sait qu'à t'animer so. Chaque fois, ça ne va pas, on va vouloir tout le monde, on va se gouder là, parce que on a barakod là. Barakada m'a donné, à Hakilakat, qu'il faut ça, barak nombre de 10 personnes handicapées au moins. Oui, on a handicapé, autant à fin ça n'est